mena révélation kaw ye bi aga boa la kalima balma we ba don AES sigi ke sigi njabi bora kun décision baw tara ibaro comme tara malien chamanta ampleur do parce que chamanta c'est à expliquer a explication à manro mais décision belebelo de tara c'est historique munu madel ka kewa munu madel ka ke donc amena ndado ala a fora kanga ta confédération là est-ce qu'il y a fond ko ka ta confédération la confédération est fin du mani parce que confédération na le bora fédération mais amena ndado ala confédération anafa e munde ala yini muye ani fédération tchela mune ni mune budi ni konche Moro Keita nunu ou desena yorom na est-ce que AES bena se ka kewa amena ni be analyse ke ko ka banque centrale do blay fonga bla kono pour que ka jamana o ka fantaya kele ka boni jamana nunu be konnala mone ko kuma o be akonnala est-ce qu'il y a fam o temele sujet flana sugal be ka kabako ka e gamu wele yana ka takidala a ire so ambalmo ay kuma fo gamu ye balmo chorwa ba ka barado wallahi bibliothèque e chogele en même temps avec la stratégie chogel be ka stratégie kura do ke CDAO la balmo abega yene nga stratégie kura ndo wallahi chorwa ya beto wudo a ben ala che chogel beto wudo avec la stratégie kura minga CDAO la mena klaka a stratégie iwayo quoi avec la CDAO chi don quoi wallahi avec la CDAO chi avec la CDAO jemuna o yerege don abena famu est-ce qu'il y a une vidéo qu'on a donc à partager pour que nous ayons vidéo pour que anga émission d'amener ça rapidement quand on a chérif faut chaque chérif tiami a idra kabako frati ala chérif ka so kabako fra la fra mununa ka mbana bade ma tension diabétique fu dimi rendimi kodimi chérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 quand on a kutubu na nga wali fo chagu la sana kane belebele abese ko ateta te mo ko ci ko na gelara malikola wuli be ka asagare na fama denga fo shagu fitini nga shagu sogore mugadam kamara ka shek sala fo kanjalo alere fa segu dawda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma manchani mugo munu mago bala ma ka numéro duma ka karamo mamadou famanta bozomori actuellement a déplacement na Côte d'Ivoire ni mugo munu mago bala ambe klaka ka numéro di ni ko mamadou famanta iko doni baga ni ko mamadou famanta iko ni mugo munu mago be chia fo la ki kala mugo munu mago be sababu la ka gardiga soro mɔgɔ minnu mago bɛ ko caman na papier kɔ kan k'o sɔrɔ i ko karamɔgɔ Mamadu Famanta donc balimaw an bɛna don an ka sujet kɔnɔ le maximum de partage kunu AES u ye sigi kɛ u ka sigi in na u bɛnna décision belebeleba damadɔw kan parce que n'a hakili b'a la ministre de l'économie et des finances jamana ninnu kɔnɔna la olu ye sigi kɛ u bɛnna fɛn damadɔ kan donc olu bɛnna fɛn min kan kunu il va y avoir diplomatie mo no affaires étrangères ou olu fane nana ni bengan doye o benga il va logique de ko la ni affaires ministre des affaires attends ministre des finances et ministre de l'économie et des finances olu mana beminga o gafé ka ke seben affaires étrangères diplomatie olu de OK parce que ko y diplomatie codé donc kunu affaires étrangères ou nana ben fin damadoka fin mina ka nga attention attirer fin mi Naba ira ka fo ko jigisigi be ko Malion kam se ka da AES la Burkina be aida AES la Nigérian aida AES la o juma ni juma iba e folo est-ce qu'il y a famu ou y décision badota ko ka barake autour des 3D défense diplomatie et développement défense e mune ka fereke ni jamana saba ko lakana ou quoi assurer un financement à kato ou yerabolo. A flana mune, est-ce qu'il y a un développement qu'a fait que est-ce qu'il y a un ka sura ou kolonso yona pour que ni jamana saba bebse ka tanyon fait. Diplomatie mune ka décision ba ou tanyon fait ka jeni jamana saba nous ni djia mo be kuma ou saba de be kuma est-ce qu'il y a un kangelena donc au lieu de décision ba oui. Donc décision principale yere mune Balma ko kata vers une confédération. Confédération ou fin du mene. Iba bo confédération est là kana fédération. Confédération koroba iraka fo
Koni jamana saba aya lamɛ ka ɲa confédération kɔrɔ mena ɲɛfɔ ye o kɔrɔ ye koni jamana saba balimaw k'u bɛ fɛ d'abord de 1 balimaw u ka armée ka kɛ armée kelen o ye confédération ye k'u bɛ fɛ u ka armée ka kɛ armée kelen u ka état major ka kɛ état major kelen u ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛ kɛlɛkɛcɛ kelen u bɛ fɛ u ka armée ka fini kelen don confédération a conséquence ba dɔ ye nin ye est-ce qu'il y a faamu confédération a conséquence ba dɔ ye mun ye tuguni balimaw jamanaw faralen ɲɔgɔn kan u ka nafolo kelen dun a bɛ fɔ min ma wari u ka jɛ wari kelen na parce que n'u jɛra wari kelen na a b'a to u bɛ jɛ k'u yɛrɛ ka économie k'a contrôler u bɛ jɛ k'u yɛrɛ ka économie k'a contrôler confédération nafa ye mun ye tuguni o b'a yira k'a fɔ ko nin jamana saba k'u bɛna fangabulon dɔw bila sen kan fangabulon dɔw u bɛna olu bila sen kan o fangabulon a bɛna kɛ sababu ye jamana saba tɔgɔ la u bɛna parlement dɔ bila n'o ye wasabulon ye ni jamana saba ka wasabulon o bɛna o créer est-ce qu'il y a faamu donc ni wasabulon in créera ni sariya min taara a wasabulon kɔnɔ o sariya bɛ appliquer nin jamana saba bɛɛ kɔnɔ d'office balimaw o ye fédération ye pratiquement ye wasabulon u n'o créer ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛlen a ma ban i b'a ye k'a fɔ u bɛna mun wɛrɛ kɛ tuguni u bɛna jɛ ka gouvernement dɔ bila sur place AES ka gouvernement i b'a ye a tɔgɔ jɛkulu min n'a bɛna kɛ sababu ye AES kunkanko ni mago bɛ AES la i ni jɛkulu min bɛ kuma jɛkulu min n'o y'a gouvernement ye président bɛ k'a la est-ce qu'il y'a faamu gouvernement bɛ k'a la ministres bɛ k'a la est-ce qu'il y'a faamu o jɛkulu olu de bɛna projet baara kɛ o jɛkulu de bɛna charger ka wari créer ka financement ɲini ka na ni développement ye nin jamana saba in bɛɛ kɔnɔna la o ye confédération o ye a conséquence dɔ ye est-ce qu'il y'a faamu confédération a conséquence dɔ bɛna kɛ mun ye kiirisoba dɔ bɛna kɛ nin jamana saba ninnu tɔgɔ la kiirisoba n'i y'a mɛn confédération kiiriso bɛ yen u bɛna kiirisoba dɔ kɛ AES tɔgɔ la donc ni problème minnu ye AES jamanadenw sɔrɔ a jamana kelen bɛɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ n'i ma lafiya sɔrɔ i ma nimisiwasa sɔrɔ kiiri la i ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka AES kiirisoba i bɛ se ka o saisir ka t'i ka problème ka taa a dana tigɛ ka t'i ka problème ɲɛfɔ pour que solution bɛ se ka sɔrɔ est-ce qu'il y'a faamu i ka problème na i b'a ye k'a fɔ o ye confédération o y'a nafaba dɔ ye confédération i b'a ye a nafa dɔ ye mun de ye a bɛ fɔ min ma ko traité fondateur est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye k'a fɔ o de bɛ confédération in o sariya de bɛ boli a bɛɛ kan o traité fondateur ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don confédération na f'i ka sɔn o traité fondateur in ma est-ce qu'il y'a faamu donc o b'a yira k'a fɔ confédération in na jamana saba bɛɛ ka souveraineté b'u bolo mais domaine damadɔ la u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ domaine damadɔ la u bɛ jɛ ka olu décision ta ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ sarasiw ka domaine u bɛ jɛ k'o décision ta diplomatie par exemple Russie bɛ fɛ sisan ani Burkina ka baara kɛ ou bien ani Mali ka baara kɛ donc ni Russie bɛ nalen ani ni jamana saba de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc i b'a ye k'a fɔ ni contrat min taara ni jamana saba ni Russie cɛla la o contrat de bɛ appliquer ni jamana saba bɛɛ kɔnɔna la jamana saba in bɛɛ ka armée bɛna kɛ armée ba kelen wa armée bɛɛ bɛ équipé wa kɛlɛkɛminɛn bɛ da armée bɛɛ ma wa Russie y'a yira ko baara de ka nɔgɔ a ma ka jamana saba n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ka kuma ni olu saba bɛɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ko ka nɔgɔn k'a fɔ i bɛ coopération kɛ ka kuma ni jamana kelen kelen bɛɛ balimaw i b'a ye k'a fɔ nin ye confédération nin y'a nafa dɔ ye a b'a dɔn Modibo Keyita ninnu u ye fédération kɛ a wagati a tɔgɔ indépendance wagati mais mun de y'a to u ka fédération tiɲɛna n balimaw parce que olu ka fédération u m'a daminɛ fɔlɔ confédération na confédération de bɛ kɛ sababu ye d'abord parce que sisan i tɛ se ka na fédération na tant que i ma tɛmɛ confédération na i b'a ye États-Unis yan'u ka kɛ fédération ye u tɛmɛna confédération de la ka sɔrɔ ka kɛ fédération ye parce que confédération de bɛ kɛ sababu ye jamanaw yan'a ka fɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen parce que n'aw kɛra fédération ye Mali tɔgɔ tɛ fɔ tuguni Burkina tɔgɔ tɛ fɔ tuguni Niger tɔgɔ tɛ fɔ a bɛ fɔ a bɛ bɛn ka kɛ a bɛ bɛn kelen kan ka kɛ jamanaba dɔ ye
jamana mi no tɔgɔ bɛ fɔ constitution belebeleba dɔ bɛ jamana mi charia régi mais n'a bɛ confédération na toujours a bɛ fɔ Mali toujours a bɛ fɔ Burkina toujours a bɛ fɔ Niger parce que bɛɛ ka souveraineté b'i bolo donc o étape d'abord ne jamanadenw ka deli ɲɔgɔn na parce que n'i y'a kɛ fédération ye k'a kɛ jamana ba kelen o kɔrɔ ye ni jamana saba bɛɛ bɛ bɔ yen Mali bɛ tunu Niger bɛ tunu Burkina bɛ tunu n'a kɛra fédération ye dɔrɔn olu bɛ tunu tɔgɔ dɔ de bɛ ɲini k'a fɔ jamana ba kelen donc o ye fédération ye bon yanni ka t'o la f'i ka jateminɛ de kɛ fɔlɔ est-ce que peuple bɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que Mali Burkina Niger est-ce que a jamanadenw bɛ fɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye est-ce que u ka culture bɛ taa est-ce que u ka tagabolow bɛ taa est-ce que u bɛna sɔn est-ce que jamanadenw bɛna sɔn u ka sɔrɔw ka fara ɲɔgɔn kan est-ce que jamanadenw bɛna sɔn u ka armée ka kɛ armée kelen bon f'i ka nin ɲɛbila baaraw de kɛ n'i ma nin assurance sɔrɔ n'i girinna ka na fédération na ni ala ma jan a bɛ kɛ échec ye a b'a dɔn Modibo Keita problème min ye u sɔrɔ à l'époque u ka fédération na a kɛra ten de parce que o girinna ka fédération créer est-ce que y'a faamu ka tɔgɔba dɔ da a jamana la ka sɔrɔ est-ce que y'a faamu u ma jateminɛ kɛ est-ce que peuple sénégalais o ni peuple malien u bɛ fɛ u ka culture ka kɛ kelen ye parce que a wagati i b'a ye peuple sénégalais balimaw Faransi kun ka hakilina don n'olu kunna kojugu est-ce que y'a faamu i b'a ye k'a fɔ peuple dɔw bɛ yen Faransi kun y'olu dominer kojugu quoi ani peuple minnu u ka colonisation na olu ma sɔn jɔnmaya ma olu ma sɔn Faransi ka mara ma u ye mugu ni marifa de ta balimaw ni girinna k'i b'olu kɛ fédération ye k'a sɔrɔ i ma assurance sugu dɔ sɔrɔ balimaw ni ala ma jan kɛ don dɔ président i b'a ye k'a fɔ jamanadenw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ don dɔ i b'a ye k'a fɔ tubabuw bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni fédération n'i bɛ fɛ a ka ɲa n'i y'a daminɛ confédération na ka fɛɛrɛ kɛ d'abord armée ka jɛ ka baara kɛ n'o ɲana u bɛ ka a tɔgɔ résultat efficace sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔna la terrorisme kɔnɔna la u ka peuple bɛ ka ɲɔgɔn kanu u bɛ fɛ u ka wari ka kɛ wari kelen est-ce que i y'a faamu u bɛ fɛ u ka dugu jukɔrɔ nafolo a bɛɛ ka mara ni maracogo kelen est-ce que i y'a faamu balimaw o ye confédération ye donc n'u delil'o la n'u mɛnn'o la o bɛ ka ɲa san 5 balimaw u bɛ sɔrɔ ka na fédération na n'u nana fédération na i b'a ye k'a fɔ Mali bɛ ci Mali tɔgɔ bɛ tunu Niger tɔgɔ bɛ tunu Burkina tɔgɔ bɛ tunu jamana ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen de ye est-ce que i y'a faamu donc n'u kɛra jamana ba kelen o b'a yira an balimaw fo président kelen de ka ɲini est-ce que i y'a faamu fo président kelen de ka ɲini fo premier ministre kelen de ka ɲini est-ce que i y'a faamu donc député minnu bɛ yen donc député ninnu a tɛna fɔ Burkina député a tɛna fɔ Mali député a tɛna fɔ Niger député a bɛ fɔ u bɛna bɛn jamana min kan k'o tɔgɔ da a bɛ fɔ k'olu ka député o donc balimaw a yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ fédération ko dennin tɛ donc n'i y'a daminɛ confédération na i b'a ye k'a fɔ ni o marchera ka ɲa confédération o sinsinna ka ɲa o de ye étape laban ye yanni an ka taa fédération na donc Modibo Keita ninnu olu ye confédération étape sauté u m'a lajɛ ni peuple bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen n'u ka armée bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan u m'a lajɛ n'u ka culture bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc n'i ma ninnu bɛɛ lajɛ n'i kɛ fédération kan balimaw tubabuw bɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana dɔw bɛ ni ala ma jan kɛ jamana dɔ bɛ taa fɔ ah oui ne de ka sɔrɔ ka bon nin man ka kɛ ou bien i b'a ye k'a fɔ jamana dɔ bɛ wuli wa nin bɛ ne de fɛ yen ne kelen de bɛ ka nin jamana tɔw bɛɛ labɔ i b'a ye ni ala ma jan kɛ a ka fédération a bɛ éclater mais n'an taara tan a ka ca ala fɛ n'a ye fédération min sigi a fédération barika bɛ don a la parce que munna ni Mali ni Burkina ni Niger ye fédération sigi munna a bɛ na ɲa parce que déjà peuple kɛra ɲɔgɔn fɛ Mali ka révolution na Niger population ye Mali dɛmɛ Burkina population ye Mali dɛmɛ Burkina ka révolution na Mali activistes ye Burkina dɛmɛ est-ce que y'a faamu et Niger activistes ye Burkina dɛmɛ bɛɛ tun bɛ fɛ capitaine Ibrahim Traoré ka na Niger ta la Mali population kɛra Niger fɛ bɛɛ ko ko général Abdraman Tiani mɔgɔw ko k'u pɛrɛnlen don ka fara sarasiw kan ni CEDEAO ko k'a bɛ bin Niger kan ka taa Niger dɛmɛ Maliens y'o fɔ Burkinabéw y'o fɔ donc o b'a yira ko jamanadenw bɛ ka ɲɔgɔn kanu jamanadenw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ donc n'o kɛra n'an nana don n'a nataw la fédération na i b'a ye k'a fɔ échec tɛ k'a la i b'a ye k'a fɔ a fédération a bɛ marcher a fédération a bɛ kɛ wasa ye mais yan'o cɛ an bɛ taa confédération na
Il va y confédération, Union africaine. Oui, confédération, parce que dans l'Union africaine, il ne faut pas faire les États-Unis d'Afrique. Mais l'Union africaine, au bout de la confédération, c'est les États-Unis d'Afrique. Parce que France, c'est que manipulé. Bon, on met la fédération, quand l'Union africaine, parce que nous avons la France, nous avons manipulé. Nous peuple sabat de la Nini. Sinon, l'Union européenne fait un fleur, l'Union européenne fait une confédération. Il n'a pas de siramanga. Kuba yini kake États-Unis d'Europe. Balmo masse Américain ou maçon, Américain ou yereka jamana ou blagona. Bon balmo omega temeni état bella, ndaro ni afamu. Omega temeni état bella. Iba e kafo anga ni jamana saba kono. Peuple ou beka nyogon kan. Peuple ou ka akilna ekele surtout terrorisme ko. Oye jamana dong beba do sa terrorisme ka nga kele. O kera sababu ye ka jamana dong ka u kanundo nyogona, ka jamana dong ku tindo nyogona, donc jamana dong ou bébé ka nyogon mena jamana dong besone no nyogon. Donc ibaye anana confédération na anwa confédération donc sogotala akacha ala fe nan sera ka ni dynamique maintenu amese ka ke fédération. Anu ye décision barota a décision anafaka boko jugu. Ibaye ka fo ne kuma fo wallahi we nga kuma lame. Ngo AES nous Canada na klibala ne kuma fo dongodo nous kana AES dans au niveau des dirigeants AES à Canada dirigeant ma à Canada drone tu m'appelles ministre de Benyogo là tu m'appelles affaires étrangères de Benyogo là tu m'appelles premier ministre de Benyogo là nous ka peuple intégré ou affaires étrangères ou yes ki minga kunu ou ko ka faire que ça ko société civile ko ka olu intégré ko ka Mali société civile Mali jeunesse Mali leader ou Burkina leader ou Niger leader d'opinion ana activiste ko ka ferege ko ka olu be intégrer AES qu'on a l'emballement ne dara la ngam se ka fédération parce que nous kuma ninke wallahi na ntara avec échec parce que ni erreur nous ne morbo ke ka soro ne a fois plusieurs reprises na clip à la vidéo là ne a fois plusieurs reprises mon nous AES ke ka soro peuple ma associé ni a bi Burkina Faso Malien ani Nigérien peuple parce que activiste de Willa Jamana la Koujo. On est alliance qui a olu écarté olu tala. Tu m'appelles ministre de Benyoye. Peuple ga représentant te ka yoye. Balmo dona nataola ni Francis dona présence ba olu yoje. Ku la fon yogo jom se ku la dia. Mo me se ku la dia o de peuple. Peuple ba fort présent. Allah folen no yogo. Un peuple de gal la yinindo ay fereke agatana fédération na. Aga dimi aoda kerefe on peuple de befa wa soro peuple kala la yona mo tese ga do ani nyokon che mais moro ke ta ga peuple kuma kala yona ko jugu e ba français do na ani nyokon che mais bi peuple kala le no yona Burkina be Mali fait Burkina be Mali armée qui a les reconquêtes damna wakati mna Burkina be kun joroleno Niger population be kun joroleno pour que Mali ka se ka victoire so Burkina attaque ngera Djibo Malien be Iba e kafo an be kun souffle retenir le no domina we Djibo attaquer a donner ma se ka sungo parce que mu ala kan kisi ni nunu ese soro Djibo kan wo AES ko bané ngo Ibrahim ka fanga tientola donc iba e Burkina problème mené joro chogom na be Malien be jorote Mali problème be Burkina be joro iba e Niger problème abe Malien joro abe Burkina be joro donc peuple de kanga faranyonga parce que peuple ka faranyonga ne alliancier parce que président ta la chef d'état ta Francis se ka do mo ni yon jara Francis se ka aramadon akiyelema donc au risque be mais ni peuple dona yona Francis te do ngoro soro donc ameka tasisa mina est-ce qu'il y a famu sari ode taka chogo ma yere donc bolmo au sujet bolé et amena nga sujet flanana bolmo abaye kafo général Gabon a quel gouverneur il va y avoir président ou rencontrer, comme ministre ou rencontrer, un Shogel ou un Nyoyen. Un Nyoyen qu'on a la Shogel et conseil d'ordre général Gamou Makidal. Bolmo, wallahi, net tos on a Shogel. Il va donc avoir un domaine maîtrisé. Il va donc avoir un nord parce que nord problème. Quel est terrain? Marfa dronte. Il faut qu'il y ait un nord donné. Un général Gamou Wele. En aller à conseil d'Amador dit Gamouma. Et c'est à fond. Ananani historique ako kale kele premier ministre kaye sema mo be wele ani ukasi donc quand nous sigra dia proposition te ama mi foué
ako ka o sembo Francis sena o sembo Algérie sena ay malien de ay na nga sika kuma ay na nga benkele nga Mali antade anga jeka barake abeka ni conseil di kamuma comme mes terroristes mo unana pendant que we sika fola iba e kafo nous bena kaminga ubta Francis ninga nous bena kaminga ubta Algérie ninga iba e kafo ko mo munundo ado ils sont manipulés téléguidés par l'extérieur avec a segini kuma kan gamu yo ti dorede ni gamu tara jagoya Kidal il doit chercher à rencontrer certains leaders de la SEMA pour que bem se kana mais avec fait mi fo gamu ni oro la ba do ko na yini nga SEMA mo do na yini ku rencontrer akana so ga ka temps perdu quoi ka kuma meni la yini ne ko quoi parce que SEMA mo iba ro temps perdu de kadouye ebna to kinu ga to négociation na inu ga to kuma la uba yirila wiyamena be uba yirila anga ninge ibe bo min kalama ubi ga temps perdu abe fo ko ni sandama do kera gamu nana ko foi maseka ke iba do abe fe ko conseil de di gamu ma ça dit ni tara il faut se méfier de la SEMA ni u ka cadre wele tani do duma me kana me discussion na re tan fitin do duma kana me négociation na re sinon uba yini ki ga temps de perdu ou mena ube fanga u ka temps de perdu avec un conseil de Gamuma au follow ama dans tourner nere sona choguel et tourner ay conseil de Gamuma parce que abado ni gestion administrative tekele a ida ka foko Kidal konala ni Kidal ville irete Tessalit agelo olu be mogo be service société de base là da choguel ko ministre ou beka rapport ke fait ni Gamu mogo be seka joala rapidement Kidal pour ga bara be seka noya bolo ko ministre beki ka évaluation ke ko point ke o be ke document do ale yere ni Gamu o ta di présama remet Gamu mo be ka feuille de route na tara be ni ne ke shogal ko Gamu ma ko na tara ko Kidal ay ni lamere wallahi ba do ka be koronfela do ako Gamu ma ko ni tara Kidal ko fereke esia famu tribu munumbe parce que do Gamu nga nomination do be ka ta ke ka bolendo sari ko Gamu bora tribu do la ko tribu to ka tena olu wele no imgadu ye ka tena tribu to wele ka bena olu la écarté shogal ko na tara ka ga fereke aka nga bara folo minge ako abe fere de ke est-ce qu'il y a famu ka communication gain parce que ko ina Gamu nga mission ina gouverneur ya ere dronte quoi il faut réussir la paix donc communication il faut que ka fere de ke communication là parce que ko dien mo beka caméra de brakele me Kidal la ou ka fodro ko way ko communauté do écarter no ko communauté do keleme den kerefe ko donc na tara ko communauté nyemo aka wele na wele aka klaka ubla ou ka communication aka klaka ubla est-ce qu'il y a bon ou ka kuna fondiga ou era ku ka population wele ou kana parce que ba don ni Gamu e wele like shogel mana wele like ou be asimi communauté do tout era ya kono mais nous era ga leader ou be ba so be leader do lame ko Gamu nga yini ko rencontrer o leader nunu manana anu ga siga foke a era ga klaka ubla ou ka appel ou ka vidéo ou ka conférence ou ku tonyon wele ou tonyon mana ye ka fo ku era ka leader ou ku ni Gamu me ka barake abato ka communauté be confiance sur o be sigi ngana Kidal parce que bidien be ka caméra de barakele me Kidal kan ou sigile me dro aga fo ko siala tunu ngena ou sigile me dro aga fo ko population no kele me den kere fe donc ko Gamu aka fere su beke esi avon c'est-à-dire communauté nyemo ka wele ka population a confiance gagner parce que no gagne la communauté internationale ou nyebe boana sinon al saoudji laba e mi Kidal aga fo surtout ama e na uga radio krikara o lame ou ta ko wi ko Mali armée binan communauté ga Mali armée ni kedansi donc ou be fe ka galone te donc il va falloir Gamu a communiquer aka communiquer yoro amado par nature kuma mali Gamu parce que militaire be jogo mais a blale gouverneur yala shogel ga laini ma ira aka don kuma la aka to ka explication di ko be ka ke Kidal aka benyefo aka be expliquer est-ce qu'il y a fond wa est-ce qu'il y a fond aka gere commune amana action aka communication ge iba e ko re ba to aka bara abinya bulu bolma nunu ye conseiller ni expérience te mo mi na isega ni conseil di wallahi ni expérience ti la o temelengo shogel be ka kokura mke bi CEDEAO la bolma
te doré avec un bi parce qu'il va dans le Mali est écouté par les peuples de l'Afrique. Choguel beka bara mingesa oye ka CEDEAO ere véritable visage ka ira africain na ka ira bi ko problème kele mi me farafina France talengo oye CEDEAO de be sa France ka mission na CEDEAO de be sa America nga mission na CEDEAO de be sisa SIA famu tubabu ka bara la c'est-à-dire avec ka CEDEAO u gundo ka taka waraka donc nous gundo taraka waraka peuple de bena ba CEDEAO la mbalo a été choqué avec une communication mi ako terroriste ou be minke ko CEDEAO bo o de kela bi terroriste ou manata jamana mine ou be embargo biaga nous tara jamana mine iba e kafo ou manata jamana parti mi mine iba e ou be dumuni ni mbalo betke pour que ka dese kongo ki fra onko CEDEAO fena bo de à travers les embargos aba donc objectif là de ben message là de 1 avec la CEDEAO et la sira embargo et c'est ça CEDEAO ka méthode de embargo avec a ira CEDEAO iga embargo ni ya ibe ka kella ino la ni kama be kora be kalama ebe fe ka jamana o bla dinga de kono pour que jamana o ka couler ka France deli ko donc ka te marché ko CEDEAO be ka bara minge ka ni terroriste be ka bara ke o kro CEDEAO organisation terroriste de no fora est-ce que peuple ou so CEDEAO la tuni un message plana ni ka adresser peuple de là peuple a été CEDEAO be ka minke awla aw peuple munu me CEDEAO kono CEDEAO be ka aw mene ka aw di francima wani aw ko ka do muruti dongodo abe aw bla dinga kono abe jahanama jiga ko abe kongo bla awla pour que aka kule ka France wele abe ka CEDEAO nege bore farafina CEDEAO jamana deuna parce que ni message be ka adresser CEDEAO population là balmo est-ce qu'il y a comme ni mba ira ka foko Mali boto do AES la o dron te ni message do de ka CEDEAO ka influence de doka farafina konna la parce que mbalmo na AES sigi chogo ame France gene ka bo espace CEDEAO kono wa o bara ni o fera de mbalmo communication ni ya analyser ba e ka fo o fera de tiketofle a kli ba la France be gewati mina shogeli France ta ka dal le fe kono ka ira diemo la farafina be bana France la bon bi ayebe shogel be ka communication nge avec ka CEDEAO ne bo farafina la de ni sondage ke bi ka CEDEAO ka popularité la CEDEAO ere jamana dun konna la wallahi bae ka fo ko jamana dun shite CEDEAO fait betre la CEDEAO la donc CEDEAO shogel be ka ni communication minge ni ne be CEDEAO toro wani me da CEDEAO sira ka embargo bi est-ce qu'il y a famu jamana ka jamana munu mana coup d'état que dans l'avenir ka bo France ka marakono CEDEAO abesra wa ko shogal be ka kuma mvo ne coup d'état que dro ko nunu nga peuple be wi CEDEAO kama anyebe avec un terrain do de préparer mbalmo wallahi angana ko nege abe wallahi abe jamana mara chogodo shogal abe farafina don avec une communication minga CEDEAO na margo dabla wa farafina peuple avec un akli daele de ku akli préparé est-ce qu'il y a famu ay ban CEDEAO la CEDEAO may awma CEDEAO de beka awke esclave ataka développer limngere abe CEDEAO de parce que de euro foite France la farafina tuguni ni CEDEAO te donc ni CEDEAO ko de bantola et don ta balmo shogel be stratégie don trop wallahi shogel be stratégie don trop donc balmo ay ni discours minge c'est impeccable balmo o de la anga mogo bla yoro la mogo min na ba place mérité wane dans le mala ni jamana autorité ye ko beto shogel ka bolo kono nous torako wallahi CEDEAO bechi abenala CEDEAO bechi farafina betige union européenne na ani union africaine na aba ke jogo dongwa donc ne ko me mi ni ndoro anga autorité a oji aga to ako ay chokoro bay minere wallahi ay chokoro bay minere donc ni message de kumembolo ka da au kloka e mbalmo o temelengo aya keto e amala mani mi voilà donc amanga parte amang balmo sofo Fatmata Niane Batuli avec a paraminke fantam de melila école so renouvelé ko bekatika carte biométrique ko bekata retirer vraiment Fatmata Niane Batuli ka foni rola o temelengo ka da be kloka
Cheikh Soufi Ibrahim Boare no jukutigu murke anyaba aga safne la safne mi nibe ako abe siritke abe garsiga lana abe dawla lana palmo bega yini ngani safne soro akuraw glana donc parce que follow olu bana donc kuraw bora donc aga numéro 75 58 76 32 75 58 76 32 ani ko kaye tulu do fene labe surtout anga tungarange wa munumbe tungala anga jagogelaw anga commerçant nin tulu abe garjige lana abe client lana ni ba mu bi dawla soro ni ba mu be bunya soro ni ba mu ibe garsige soro surtout anga mo mununga be atoko papier ni na ko kanawla donc ni be nin tulu munu iba ni ko kamogo aw bi be donc aga numéro 75 58 76 32 75 58 76 32 kamogo akli jinga bo kuma la fene abe bara wora ke et diabète froid itiga to contrôler ni a contrôler imana jigitugo murga ne Cheikh Soufi Ibrahim Boare ni aka diabète froid san aka chala fe ka to abe stabiliser aka chala fe be lafiya soro donc balma ko fo ko barkada ko assalamu alaikum